an ka ngana dɔw bɛ yen kunna min ye faama dɔw bɛ yen Bɔjabate k'a dɔn ani wulikajɔ kɛbaa dɔw bɛ yen Bɔjabate k'a dɔn u mɛnna kaso la yalima u ni sariya yalima mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw bɛ ne ka san kelen bɔ dɔw yɛrɛ ta ka ca u ye Bɔjabate sigi kelen don ayiwa u na bila walima u ti bila maanifin kamana gannen kɔni don ayiwa ninnu na sɛbɛnnikɛla ko u ni sariya de bɛ ɲɔgɔn na sariya de kelen bɛ ka jalaki b'u kan Bɔjabate Ben le cerveau Madame Boire Philippe Sɔgɔ Rasbash Nangama ni Duga Jaabi Tata Rose a tɔ fana bɛɛ Bɔjabate jamanaden caman kamana gannen don ninnu ɲɛrɛ minɛni ka se bi ma dɔw kɔni bɛ san kelen ni kɔbɔ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa jalaki minnu bi ne du kan yalima jalaki ninnu i k'a dɔn a kora k'a jɛ wa yalima mun ni mun de bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki jugu bi dɔw nɔfɛ sabula min ye arabajan dɛmɛnen sɛbɛnnikɛla tile 4 Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ Adama min ye Adama Jara ye Ben le cerveau a minɛni kɔni a bɛ ne ka sa a ye san kelen dafa o don Bɔjabate jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko yɛrɛwolo debu sur les remparts o ɲɛmaa don Bɔjabate a jɛɲɛw ani tɔnden tɔw olu kɔni dara bɔ a la ka hakilisigi kumaw i k'a dɔn ani jigisigi kuma caman bɔ a ye sabula datuguli kaso la i k'a dɔn a san kelen dafara dɔgɔkun dɛmɛnen na Bɔjabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Ben le cerveau ye Adama Bɔjabate k'a dɔn kunnafoni di dɔ senfɛ ye i k'a dɔn arajoso dɔ la a ye kuma purukuteli ni kuma bana min do fɔ kuma min kɔni n'a bɛ jalaki caman bi camancɛ fanga kan sabula a y'a jira k'a fɔ ale fɛla ko tɛ min ye votew masakɛ vote minnu fɔra olu bɔliw don a kɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la a kuma n'o kan jamana yɛrɛ minɛcogo ani jamana taacogo a kuma n'o kan a bɛrɛ ta ale yɛrɛ dun bɛ faama bulo de kɔnɔ o kuma ninnu kɔni fariɲana fo k'a fɔ k'a to ten kuma in ban Bɔjabate k'a dɔn a wɔɔrɔnin bɛ u ye garaw k'a la garaw kelen a la min ye kiiri kunfɔlɔ ye a fɔra ko san fila kaso datuguli Bɔjabate k'a bilal'o la ka sababu kɛ a ye jamana mafiyanya a ye gɛlɛya don jamana kɔnɔ Bɔjabate tribunal min n'o ye pôle judiciaire spécialisé i k'a dɔn a n'olu de bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn ayiwa min ye cybercriminalité commune 6nan olu kɔni ye jalaki in sɛbɛn kɔrɔfɔ min y'a ka sɔrɔnin donbaw ye olu y'a jira k'a fɔ u ma jɛn ni kiiri in ye u k'o de ma u ye appel kɛ appel in kɛlen cour d'appel Bamakɔ Bɔjabate k'a dɔn n'o ye jamana sariya sunba ye o bɛ yangan bɛɛ o y'a jira k'a fɔ kuma min ye kalo 6 kaso datuguli ye a k'o kɛ Bɔjabate k'a dɔn a tɔ o na bila a ka mijaani na n'a sɔrɔla u ɲɔgɔnna wɛrɛ la o na d'a kan min ye Ben le cerveau ye a bɛrɛ ta ale yɛrɛ don kun bɛ CNT la koyi o ye faama bulonba ye an ka jamana kɔnɔ sabula o ye député bulo de ye Bɔjabate k'a dɔn kalo 6 kaso datuguli min ye Ben le cerveau ye i k'a dɔn kun kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kun o de fɔra o dun kɛra fɛ ka ban o tuma ani bilali de kun kan ka taa so sɛbɛnnikɛla ko nka min ye balina ko ye o nana don sabula a kɛra caman ɲɛna Ben le cerveau kiiri min kɛra n'o fɔri la a bɛ bila a fɔra a ye tuguni Bɔjabate k'a dɔn jɔnko la a ye gɛlɛya kɛ sabula i k'a dɔn jalaki wɛrɛ bɛ yen min ni nin tɛ kelen ye hali n'a sɔrɔla a y'o kaso kɛ k'a ban o k'i bɔ yen Bɔjabate k'a dɔn min ye nin minisiri in kɔrɔ in ye i ministre de l'économie min ye nafolo ministre ye i bɛ ka tile la Madame Boire Philippe Sɔgɔ Bɔjabate k'a dɔn ale fana a bɛ minɛni bolo kan nka hali bi n'a ka bi kiiri ma k'ale la k'a dɔn k'a fɔ nin jɔra a la walima a ma jɔ a la sabula kabini san 2021 a san 3 in nin ye Bɔjabate a dan bɛ kaso kɔnɔ min ye Philippe Boire ye Bɔjabate a ye kulekan bɔ fa bɛɛ fɛ ka kini kɛ ka waasuli kɛ ko ale kɔni jɛlen don fo ale ka kiiri ka kɛ ale ka se ka jɛya a ka bila ka taa kaso Bɔjabate k'a dɔn o kulekan o ma mɛn kiiritigɛlaw fɛ sabula min ye ŋanamu ani jamana yɛrɛ janfa ani k'a dɔn nafolo suɲa i k'a dɔn jamanakuntigi ka avion min i bɛ ka kun yala avion min na Bɔjabate o wariko de bɛ fili nɔfɛ Bɔjabate wari in kasabi a dagosi ka bon kosɛbɛ a yɛrɛ kelen da koyi sabula a donnama in kama ala ka hinɛ Sumɛlɛ Bube Mayiga la o kun ye premier ministre ye Bɔjabate o fana minɛna ka taa bila kaso kɔnɔ nka saya o sɔrɔ ye
a ministre min gumbe fana no ye ministre de communication ye i ka dɔn a donama in kama Ibrahim Boubacar Keita o ka chef de cabinet o ka directeur de cabinet kundu Mahamadou Kamara o kɔni ye fiɲɛ bɔ da ɲini n'a yɛrɛ ye sabula a fɔra wari min ka sara o y'o sara k'i yɛrɛ ɲini n'o fana bɔra ye Bɔjabate min fana bɛ kaso la ni kamana guwa b'a la Mohamed Yusuf Bacil Rasbash Nangama ani Dugajabi Bɔjabate k'a dɔn mandat de dépôt o tɛ kuma ɲuman ye o ni Orange Money dépôt tɛ kelen ye Bɔjabate sabula o datugulen guwa ye min ye san 2023 ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Rasbash ye bɛɛ lajɛlen kun ɲɛna jalaki minnu binnen don a ka sariyatigiw y'o fura ka bɔ minan na a ka surun nin doma Maître Kasimu Topo Bɔjabate bɛnkun kɛra ka k'a fɔ sisan kɔni a na fiɲɛ bɔ da sɔrɔ Bɔjabate a ma taa yɔrɔ jan jalaki caman wɛrɛ nana bi min b'a to ayiwa a bɛ to kaso la sɛbɛnnikɛla ko a jɛɲɔgɔn min ye CDR a kanubaw ani lapasabaw Bɔjabate Rasbash a ye kungo in sɔrɔ yɔrɔ min na o de kɛra Asma CP ka congrès do i k'a dɔn a do a kumana jama lahulata kun bɛ yen a ko Sumele Bube Mayiga a masa Ala ka saya tɛ koyi u y'a fa de o kuma min bɔra a da k'a sɔrɔ i m'a ye dalu jɔnjɔn t'i bolo Bɔjabate k'a dɔn o ye tɔgɔ tiɲɛba de ye jamana ma a minɛkun fanba yɛrɛ de ye nin ye sɛbɛnnikɛla k'o fana k'i bɔ a la muso dɔ bɛ yen ko Orokiyatu Dumbiya u k'a ma ko Rose Bɔjabate maa caman b'a wele ko Madame Vichère Bɔjabate a fana dan bɛ boli kabini utu kalo san 2023 Bɔjabate muso in kun a kun ka farin sabula a ka farinya nana kɛ sababu ye réseaux sociaux sanfɛ kuma bana mininen kuma cɛjugu Bɔjabate jamanakuntigi t'i to faamaw t'i to jamana yɛrɛ t'i to sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni barika bonyana o de kɛra sababu ye min kɔni y'a minɛkun ye ka taa kaso la min ni min fɔra sariyatigiw fɛ Bɔjabate n'i y'a mɛn incitation à la révolte trouble à l'ordre public association de malfaiteurs Bɔjabate o ka giri o ye mun ye Bɔjabate k'a dɔn o de ye ani maajuguw bɛnna dɔ kan min ye jamana janfa ye Bɔjabate i k'a dɔn hakilina jugu b'a la ka jamana denw k'olu bɛɛ lajɛlen muruti jamana yɛrɛ fanga ma Bɔjabate ani maajugu bɛnnen don ko la min ye kuruti ni karata ye ka jamana ɲaami a minɛkun ye nin de ye sariyatigiw ye min ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate k'a dɔn a kun fɔra k'a bɛ bila bilali yɛrɛ kun i k'a dɔn kun ɲɛdɔnna koyi komini 4 na sɛbɛnnikɛla ko bilali a kun bi fɔ a kuma bi fɔ waati min sɛbɛn wɛrɛ nana sɔrɔ a sen kelen bɛ kasobo kɔnɔ kelen bɛ kɛnɛma k'a ka segin ka taa kaso la ko ayiwa kiiri wɛrɛ bɛ yen k'a kɔnɔ